sirifi wayo haydara sirifu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي بشر في الله جبا أمبو فوق ولي مندو كودو كرامتو يالا كدل على في على كهنا أنا ككشي أنا كبركة على كوجدي ننا وكلين لنا بلا جلينكا أمنو سغلين دو أنا أمبو لدنيا كفو أنا بوجلو كنكونا أمي كوديفوار جماناكا Abidjan no ye fabay jam'iyatu ansar din tonde munun be Abidjan Sud la olu ye mawludu kene belebele sigi u ka nisojan u ka nyanyarle ko ira ala kira kola kene mi na nyina mayara an karamogo fe El Haj Ahmad Tijani Sangare na lere sigiro benembe Abidjan aka walanda sinsina fe min kan bay atu alal islami laydu worodu fe munun boraye ange je ku sharia nyonve محمد خير الأنام صاحب الوجه الجميل والطرف الكحيل والخد الأسيل صاحب الكوثر والسلسبيل وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أنسي الله هرلا ألا كان ولي هرلا آمين. أنت لنا هرلا ألا كشو هر داما آمين. ألا كان أبتو منه آمين. ألا كدوو جابي آمين. لما كن يوما ألا كودي أمبلا جليما آمين. ألا كان سرك الجنة آمين. ألا كان كشي كبو جهنم ماما آمين. أنفلا محمد مينكا بانغني نيسونديا كنكا no ye danfɛnw la sɔn hɛrɛma ye an b'a ɲini ala fɛ a bonya n'a lahɔrɔma kosɔn an hamina ko ala k'o nɔgɔya kɛnɛ in bonya kosɔn ala ka an don alijinɛ kɔnɔ kanda sɔrɔli kɔfɛ ka fili ala ka ne ni aw bɛɛ kisi ka bɔ o ma ni kira n'a somɔgɔw lahɔrɔma ye sɔyala rasul alhamdulillah walhamdulillah thumma alhamdulillah ami ala tando ama wali ɲuman dɔn ala min sɔnna ka ne ni aw ka an fara ɲɔgɔn kan ni lahɔrɔma kɛnɛ in kan ni kɛnɛba in kan n'o tɛ kɛnɛ wɛrɛ ye mawuludu kɛnɛ kunnandiya dɔ de don i k'i yɛrɛ ye kira ka bange ni nisɔndiya kɛnɛ kan kunnandiya dɔ don sabula an bɛ kulo ni fɛn o fɛn Muhamadu ko la k'a fɔ ale de ye an kanda ka bɔ fili la k'an bila silamɛya sira kan ale de ye jogo ɲumanyaw sira don an kɔrɔ ale de ye saniya siraw don an kɔrɔ ale de ye maaya tagabolo ɲuman sira don an kɔrɔ an bɛ kulo ni o fɛn o fɛn ye o bonya fɛn o fɛn ye ko an ye min sɔrɔ a sababu la diɲɛ kɔnɔ yan o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla sabula a bangela de n'a ma bange ni si tɛ kɛ o n'a y'a sɔrɔ Muhamadu ma bange ko a mana diɲɛ kɔnɔ ni si kun tɛ kɛ dɛ o la kira bangeli tɛ ko gansan ye an balima dɔw de m'o faamu olu fɛ kira bangeli tɛ o ɲɔgɔn ko ba ye kira bangeli man kan ka manifester o ye faamu dɔgɔya ye dɛ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a tun bɛ su ntɛnɛ bɛɛ a ɲininkala ko munna an y'a kɔlɔsi i bɛ tɛnɛ bɛɛ sun a y'a sunkun fɔ o mɛ sunkun na a ma sunkun kelen fɔ n'i ye hadisaw n'i y'a nasira bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kira ye fɛn damadɔ fɔ ko o bɛɛ kɛra ale la ntɛnɛn o de kama ale bɛ n su ntɛnɛn a dɔ ye ko a cila ka bɛn ntɛnɛn ma kira cili o tɛ ko denni ye dɛ
nga sana ka cili fo ako dhaka yawmun wulidtu fihi ko tena dondo de ye ne wulula kana diangono domi wala kira bangeli kana diangono ko gwanzante hadisa imbe fe fla de jira ana a folo o de kira bangeni e ko bae sabula kira e ala fo ola donc ko bangeni ce n'est pas quelque chose d'insignifiant non o e kilenye a flana bange tuma fana o fana e ko bae sabula kira kuma se ka shun tarata kabe ka ala fo ko sabula ala yale nati diangono est ce que ni kira ko shuna tarata ala kunte fo wa ni kira ko shuna araba foli makewa ni kira ko shuna alamisa wal majuma en tout cas akanga semeni kono aka don wora kerengere aka shun ola kabe ala fo ko sabula ala yale nati diangono est ce que foli kunte bowa akme bodre mais kirama ala fo don shi ko ala ye ale bange kana diana fo a bange don ayo de kerengere ka foli ke ka ben o doma do ba jira ana ko bangeli ye ko baye bange tuma fana ye ko baye ne ka temu te mauludu ye ne ka temu mauludu te angara mo bna inshallah a Sheikh Muhammad Sidibe alibna mauludu abina wala aw ye inshallah aw tembe aw mbolo min dira amashuina o de bay Allah du woro al bay'atu ala al islami ka bay'a ke islamayaka nango mako islamaya dunga o de dira ama inshallah shuina ko awnga o wala ka annendo wala o la sana nganda do wala ame anga nyamago fu no de sigida nyamago kadamne kabini jamana nyamago la jamana tigila no ye le président de la République son excellence monsieur Alassane Ouattara ame foli di ama ka foli di kana se aka vice président ma fo ka ta se premier ministre ma chef du gouvernement ani fama bonda be ame bela jelen fo foli nu ko fe anga bi walada ina fo afola chogomi o de bay Allah idu woroy wala sananga do ala ame ancien initiative ala to barkamay ala mi adam ne no ala kelemit la ka laba ka soli chaya an kuntigi ka Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana somo sanumau ala e minugu saniya ni ka nogo beta kabula ala e minugu ke dina jigiye kabini kunungo fobi amanyini ala fe nema chama ako ke sirifin nuka kadamne فاطمة الزهراء سيدنا علي ابن أبي طالب عليهما السلام كان سياسة نيوسينوما عليهما السلام كان سي أولو بونا وني أوديوما منو بديان فانتان ناني بلا أمين ماني كيشيني كا وبلا جليني كرنغري أبولومنا أنفلي Oula bele min tle la o min kala tle fetle min kala dina jigiye min kala dina ndlomaye min kala dina drapeau tabagaye min kala sankeme labayin dina kura ya bagaye a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ante nyina ko de ame sigi yoro ame do ukaye ante nyina ko ni ame ko i jon kunandi afay sababu nyuma Haidara sababu o de kene insigi ansar dini jamala je akachare mom nu fle kene kaya adaw te bo dugu kele daw te bo jamana kele daw te bo halifa ngele nga ambe nyogon don ka nyogon mine ka kele bakele fakele ka ke bakele fakele chain sababu la aka wele da koson amanyini ala fa ya rabbi shijan kene ala ko nyuma ala ko di anama amin ala kana korota ala kana ana majigi amin
alaka ana sutra alaka na ana lebu nikira na sumo la horomay soyala rasul salim sangare nambole ame soli sahaba ukan minugu ye alakira dema dinayin laseli la minugu jena u fasoko ka tugu kira nɔfɛ ka jɛn u bolofɛn bɛɛ kɔ kira dɛmɛli sira kan n'o bɔla ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛna sen da u senda nɔ na ni ala danaya ye ani jogoɲumanya ala ka an yɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen na o la baya layidu wɔɔrɔ in ala sɔnna a bɛ kuranna kɔnɔ ala sɔnna a bɛ hadisa kɔnɔ ala sɔnna a bɛ silamɛya histoire kitabu bɛɛ kɔnɔ nga mɔgɔ min kɛra sababu ye bi ni baya bɛ dagolow sanfɛ ni a bɛ tulow kɔrɔ a kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ bɛɛ o de ye an karamɔgɔ ye a seyidi sherif usman madani haidara an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ baya mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ haidara tɔgɔ de bɛ yen i tun b'i ka kalan kɛ n delila ka nin fɔ o i tun b'i ka kalan kɛ الدراسة الأكاديمية النظامية نوي étude académique ككلانجة مدرسة كلام كيكا شهادة فلو سرو ميمي ولكو ابتدائية كان فلانا سرو ميمي ولكو إعدادية كان سبنا سرو ميمي ولكو ثانوية ويكا فرافينا أنفيا كلام ويا او دبلوم بلا سانفلاي i bɛ bɔ an fɛ yan i bɛ taa arabu la ka don université la kuliyatu kɔnɔ ka licence sɔrɔ ka na se maîtrise ma fo ka taa se doctorat ma o tigiw tun bɛ an fɛ yan an ma bayi a ko kuma mɛn u da o ma kɛ dɛ ayiwa i tun man ka bulonkɔnɔkalan fana kɛ dirasa majilisiya taklidiya i tun b'o fana kɛ k'an ka fiku kitabuw bɛɛ kalan ka daminɛ lashmawi la fo ka taa se lakdari ma mukadama iziya arisala fatul jawadi sheikh khalili fo ka taa se mudawwanatul kubra muwata maliki k'an ka luga kitabuw bɛɛ kalan ka daminɛ burdatul madih lil busiri i b'o kalan ka fazazi kalan ka maksura ibn duraydi kalan kana makamatu kalan fo ka taa situ shuara kalan i tun bɛ nin bɛɛ kalan k'a ban nɔɔmu bɛ min i kunkolo la nka an ma bayi a ko kuma m'i da wuli b'a lo dɛ k'a sɔrɔ hayidara ma suko ka wuli k'ale sukora a la k'a filɛ nin ye o tɛ a ayaw bɛ kuranna kɔnɔ a hadisaw bɛ yen kitabuw kɔnɔ an ka histoire kitabuw bɛɛ a bɛɛ bɛ yen nka an ma mɛn mɔgɔ da mɔgɔ ma fɔ dɛ bi de mɔgɔw bɛ na k'u b'a fɔ jagoya tɛ walima silamɛya dunkan tɛ walima a donna ten a bɔra ten o bɛ fɔ bi de o bɛ fɔ bi de hayidara kɛlen kɔfɛ k'a fɔ i bɛ sɔrɔ k'i ta fɔ n'o tɛ sani hayidara k'a fɔ an ma mɛn mɔgɔ da dɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko wajibi tɛ ko sunna don an m'o mɛn mɔgɔ da hali n'a y'a sɔrɔ silamɛya kɔnɔfɛn dɔ don ko nka silamɛya dunkan tɛ an m'o yɛrɛ fana mɛn mɔgɔ da a mɛnna hayidara de da o kɔfɛ kulubagaw kulula famiko ɲuman ala k'o d'a ma o la n'an bɛna don o mawuduba in na mɔgɔ min kɛra sababu ye k'a labɔ dingɛ kɔnɔ ka ninkura fiyɛ a la hayidara n delila ka nin fɔ dɛ n ko o titiri kɔni o ye ale ta de ye fo lahara muhyi albay'ati ala alislam k'a fɔ ko baya la ɲɛnamayabaga o titiri y'a ta ye dɛ i bɛna tɔgɔ fɛn o fɛn fɔ hayidara ma majamukana lɔnni sira kan n'i ko alama o delila ka fɔ dɔ ma hayidara kɔfɛ a bɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma n'i ko a ma fahama a fɔla dɔ ma ka kɔn a ɲɛ ale kɔfɛ a bɛ se ka fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko a ma alimahiyu a delila ka fɔ dɔ ma hayidara kɔfɛ a bɛna fɔ maa wɛrɛ ma n'i ko a ma lawudahiyu o delila ka fɔ dɔ ma hayidara kɔfɛ a bɛ tila ka fɔ maa wɛrɛ ma nka tɔgɔ kelen bɛ yen majamukan kelen bɛ yen lam yasbiquhu ilayhi sabiq wa lan yaltahiqa bihi fihi lahiq mangutu kelen bɛ yen ka kɔn hayidara ɲɛ o ma fɔ maa ye ale kɔfɛ a tɛ fɔ maa ye il est unique o bɛ di ale kelen dɔrɔn de ma n'o de ye muhyi albay'a ala alislam baya min bɛ kɛ silamɛya kan ni ka don silamɛya la
o la ɲɛnamaya baga o de ye Haidara ye hali lahara ni Haidara tɔgɔ bɛ wele a bɛ fɔ de ko min ye baya bɔ kitabu kɔnɔfɛn na k'a kɛ kɛwale ye a ayaw tun bɛ yen o aya nu ghairu mansukha ayaw ma cɛ fiyewu sabu kɔrɔna aya tilan do tilayɔrɔ fila ayatun nasikha wa ayatun mansukha o kɔrɔ aya dɔw bɛ yen olu bɛna cɛli kɛ aya dɔw cɛla ka bɔ yen o kɔrɔ dɔw bɛ baara la nka dɔw ka baara bɔra a ma o ayaw bɛ yen nka baya aya ghairu mansukha ayaw tɛ minnu ka baara cɛla u bɛ kɔrɔna kɔnɔ ayatul muhkamat nga a ma cɛ a n'a ka cɛbaliya baara tun tɛ kɛ n'a ye a hadisaw bɛ yen Bukhari kɔnɔ Muslim kɔnɔ Tirmizi kɔnɔ Ibnu Majah kɔnɔ Nasa'i kɔnɔ nga hadisa ninnu tun bɛ lakali ten dɔrɔn k'a lakali nga a baara kun tɛ yen nga mɔgɔ min y'a bɔ théorie la ka baya ko bɔ nazariyatu la ka kɛ tatbiqu ye ka bɔ théorie la ka kɛ pratique ye ka baya kɛ quelque chose de vivant que nous pouvons voir an bɛ se ka min ye kɛnɛ kan o de kɛra ale cɛba in ye an tɛ ɲinɛ a kɔ sani an ka don a la k'a fɔ ko an bɛ baya in yɛrɛ walawala an bɛ foli sama a ma Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sisan b'a sɔrɔ 26 mars falen do tɛ bilahi f'i ka kɛ de f'i ka kɛ da ka k'i ɲɛna wallahi diinɛ in drapeau a b'ale de bolo bi dɛrɛ an ma siga la fiyewu fanko ɲuman Ala k'o d'a ma alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko san kɛmɛ o san kɛmɛ Ala bɛ mɔgɔ dɔ ci ale Muhamadu ka manto ma mɔgɔ min yujaddidu laha diinaha a bɛna manto ka diinɛ kurakuraya ka d'a ma ko Ala bɛ san kɛmɛ o san kɛmɛ Ala bɛ mɔgɔ dɔ ci ale ka manto ma min bɛna manto ka diinɛ kurakuraya k'a di manto ma ayiwa o kurakuraya ninnu minnu bɛna san kɛmɛ o san kɛmɛ o bɛna sɔrɔ diina fɛn dɔ de binna o bɛna sɔrɔ diina fɛn dɔ de binna ɲinan kɛlen don a kɔ a kɛn bɛ kɔfɛ fɛn ye o b'o de sama ka na ka ninkura fiyɛ a la k'a laɲɛnamaya mɔgɔw cɛ la mujadidiw ka baara ye nin de ye ni ka fɔ ko mujadid i bɛna sɔrɔ diina fɛn dɔ de bɛ yen o sara walima o bilalen don o la e bɛna sisan ka na o kurakuraya o misali suruma ye jumɛn ye Seydina Abubakar as-Siddiq parce que mujadidiw fɔlɔ-fɔlɔ mɔgɔw yɛrɛ fɔn-fɔn don ɲɔgɔn kɔ a la dɔw ko Shafi'i do dɔw ko Umar ibn Abdul Aziz do dɔw yɛrɛ ye tɔgɔ wɛrɛ fɔ nka ne yɛrɛ ka danaya bɛ min kan ko min ye mujadidiw fɔlɔ-fɔlɔ ye o ye Seydina Abubakar de ye Seydina Abubakar a ye diinɛ in kurakuraya a y'a kurakuraya ni mun ye n'o de ye diinɛ dulonma dɔ n'o ye jaga ye kira fatura dɔrɔn o kun binna ka bɔ silamɛya la mɔgɔw bana ko di jaga di o la Seydina Abubakar ye kɛlɛ kɛ fo ka o dulonma in segin a nɔ na mɔgɔw ko bɛ min to yen k'a lawuli k'a jɔ o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛna diinɛ kurakuraya i b'a sɔrɔ diinɛ fɛn dɔ de bennen don min bilalen don mɔgɔw ɲinalen don diinɛ fɛn dɔ kɔ ale bɛ mɔgɔw hakili jigin a la ka ninkura fiyɛ a la k'a laɲɛnamaya k'a bila pratique la karamɔgɔ Hayidara y'o de kɛ bayako la nkɛ baya tun bɛ kɔrɔna kɔnɔ o ale ma inventé o n y'o de fɔ Siko Kante a bɛ kɔrɔna kɔnɔ sura Maïda aya 7 a bɛ kɔrɔna kɔnɔ suratu Al-Mumtahana aya 12 a bɛ kɔrɔna kɔnɔ suratul Hadid aya 8 a bɛ kɔrɔna kɔnɔ sura Nahali aya 91 a bɛ kɔrɔna kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ kuma tɛ hadisaw ma a m'a créé a ma siko ka wuli ko n sikola ko a filɛ nin la famuko ɲuman Ala k'o d'a ma o la baya n'i y'a ye sahabaw kira n'a ka sahabaw u sela ka diɲɛ minɛ ka kabako kɛ waati fitinin kɔnɔ a sɔrɔla baya de sababu la baya min tun b'o ni Ala cɛ u y'o ni feereli min kɛ Ala ma
u ketola silamai ani oye bai'a wore munu ke parce que bai'a sugu ka ca bai'a dɔ bɛ yen i dontola silamɛya la i b'o kɛ o kɔni karamɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'i b'o sɔsɔ karamɔgɔ tɛ se ka sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'i b'a sɔsɔ ko mɔgɔw kɛtɔla silamɛ ye ala kira bolo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walima kira ka waati ko mɔgɔw kɛtɔla silamɛ ye ko o kun tɛ bai'a dɔ kɛ o kun bɛ bai'a kɛ mɔgɔw b'a kun bɛ tubi ka don diinɛ kɔnɔ o kun bɛ don diinɛ kɔnɔ ni bai'a dɔ ye o bai'a in karamɔgɔ b'o de wele ko al-bai'atu ala al-islami n'i ye sura nahali dayɛlɛ aya 91 ala b'a fɔ wa awfu bi ahadillahi idha ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila ko ay ala ka layidu dafa ay minta akana kalenganw tiɲɛ u gɛlɛyalen kɔfɛ n'i ye ni aya in tafsir lajɛ i bɛ ibnu kasir dayɛlɛ ka kurtubi dayɛlɛ ka tobari dayɛlɛ ka fatul qadir dayɛlɛ ka tafsirul wasil dayɛlɛ ka tafsirul munir dayɛlɛ c'est-à-dire i bɛ tafsir fɛn o fɛn dɔn min bɛ tafsir kɛ bil ma'thur walima min bɛ tafsir kɛ bil ra'ay tafsir bil ma'thur o le ye tafsir ye min baselen don kira ka hadisaw la tafsir bil ra'ay o de ye tafsir ye min baselen don faamuya kan i bɛ ni tafsir qualité fila bɛɛ lajɛ a bɛɛ b'a f'i ye ko nazalat hadhihi al-ayatu fi bay'ati an-nabi kana man aslama bay'a an-nabiy 'ala al-islam o b'a fɔ ko ni aya in jigila fi bay'ati an-nabi muhammadu ka annabi ɲuman ka bay'a koɲa la se i b'a tafsir ta a commentaire tafsir kitabu bɛɛ kɔnɔ i bɛ taa ni kumakan in sɔrɔ yen ko aya in jigila de kana bay'a de kofɔ layidu min bɛ k'a fɔ ko a ye ala ka layidu dafa a ye min ta ko layidu in layidu wɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔw kɛtɔla silamɛ ye o ye bay'a min kɛ ko o layidu de ko don nin bɛ tafsiri bɛɛ kɔnɔ fanko ɲuman ala k'o d'a ma n'i y'o datugu kitabu dɔ bɛ yen ko al-iman kitabu in mɔgɔ min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ye al-hafiz muhammad bin ishaq bin manda محمد ابن إسحاق ابن مندى الحافظ كتابي نيا بابو مغانينغلنا لجي أبا فيكو ذكر ما يدل على أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بايع من أجابه على شهادة أن لا إله إلا الله لا يشرك بالله شيئا أقولي ko dhikru ma yadullu kale bina fen fo sisan fe min b'a jira ala anna nabiyya ko nabi ɲuma nema ni kisi b'a ma baya man ajabahu ala shahadati an la ilaha illa allah mɔgɔ mɔgɔ y'a jaabi ka sɔn a ka diinɛ ma ko a bɛ seereya maa si tɛ yen ala kɔ ko mɔgɔ mɔgɔ sɔnna o ma ko kira ye bay'a di a kelen kelen bɛɛ ma ko la yushriku billahi shay'a o kana fila fara ala kan ne ibnu manda ka kuma de ibnu manda ko mɔgɔ mɔgɔ ye shahada fɔ ka bɛɛ ye bay'a kɛ a ye bay'a kɛ mun kan wɔɔrɔ in fana de kan a bɛ kitabul imanu kɔnɔ o la sahabaw y'o bay'a min kɛ ala kira bolo u kɛtɔla silamɛ ye n ye aya dɔ d'i ma sisan min b'o sɛmɛtiya ka dɔnnikɛbaga dɔ ka kuma f'i ye n'o ye ibnu manda min b'o sɛmɛtiya n bɛ dɔnnikɛbaga wɛrɛ ka kuma d'i ma ale tɔgɔ ye ibnu rajab abul faraj al-hanbali ale b'a f'i ye kitabu kɔnɔ kitabu min tɔgɔ ye fathul bari sharhu sahih al-bukhari sabula fathul bari ye fila ye fathul bari min lakodɔnnen don o sɛbɛbaga o tɔgɔ ye ibn hajar al-asqalani nga ni fathul bari o sɛbɛbaga tɔgɔ ye ibnu rajab al-hanbali ibnu rajab ale ko a ka fathul bari kitabu kɔnɔ wa kana nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yubayi'u ashabahu 'inda dukhulihim fil islami
على التزام أحكامه. الله أكبر سماري. نتاداي. ما ربنا كفه. كو على كيرا نمن كشيباما. Akume bay amina ka sahaba ou bolo. Et puis, ce qui est important, c'est qu'on doit retenir Ibn Rajab aka kitabu kono avec ani kumaka info ou barda bunu somiti ka hadisa commentaire de là. Ukore hadisi Ubada bin Samit aka hadisa mi aba fo ko ala kirako wa hawlahu isabatun min ashabihi aka sahaba kulu chela بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا فقط سي حديث لماما كوكيراكو أين بايعكني كو تفلافر علىك أو تشوينيك أو تجنيك أتا دون فقا أتا نمرك بولو كرو أتا كاسين كرو نكرا محمد يوبلا برانيما منا كابو كي أتا سوسو o hadisa inde wala tola angara mo ibn rajab fe al-hanbali aka kitabu konomi to ye fathul bari ako wa kana nabiyyu ko nabi nyuma kungela allah ni kuma bayre anya ye karamodo ka sebe fena ko ate kitabu shikono dugukolo sanfɛ min ko bay'an ko silamɛya dungando la ilaha illallah atige kuma ba fɔ dɛ nga a kuma wulila ni kuma in b'a wuli ibn rajab ako ko ala kira kun kɛla yubayi'u ashabahu akme bay'an mina ka sahaba wula tuma jumɛn هذا بيت القصيد تمجمع أكو عند دخولهم في الإسلام هذا كلا ودون تولا سلامي يلا وكتولا سلامي أكمل بيع من وبلو على التزام أحكامه سلامي كتير لازم يليلا ولان ممونغا أنغ ميكا بيع دنيا فو أنغ سيكتالا karamogo be benendo aka ite karamogo soro mimi se ka soso ka foko sahabau kira ka sahabau u ketola islamaye ko uma baye ake mo tse ko soso laji ahmad tijan sangare mangando haydra ka kalande ne akilla men nyere ka dugude kono ya tarde anye kalanga yani ka korobaya ya sani yoro wɛrɛ ma kan dɔn an y'a bɛɛ kɛ yan de o la an bɛ kumana an yɛrɛ ka dugu de la an faso de la karamɔgɔ min ko can tɛ an lasɔrɔ ka di n'i sela jamate misiri la dɔrɔn komi ko bɛ layi sangare la hali sɛw bɛ n ka so yɔrɔ dɔn famiko ɲuman ala k'o d'a ma o la kira ka sahabaw kɛtɔla silamɛ ye u bɛɛ ye baya kɛ sɔsɔli cogo foyi t'o la anyo kitabu dima tafsiru kono ibnu kasiru kono tahrir wa tanwir kono kata dima ibnu mandaka kitabul imani kono fukata dima fathul bari kono ibn rajab ale kodi wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yubayi'u ashabahu 'inda dukhulihim fil islam ko ala kira me bay amina ka sahaba wala udun to la silama yala Surah Mudahana ayatani flana niya tafsir daile tafsir kitabu kono min toye fi dhilal alquran li sayyid qutb niyo daile ale ba fi ayin tafsir la thumma bayyana Allah li rasulih kayfa yubayi'uhunna hunna wa ghayruhunna mimman yuridna ad-dukhula fil islam هن وغيرهن ممن يريدنا الدخول في الإسلام كو على يا بني كان نبي نيماي أبنا باي أدي مسون نوما تشوكو منا أني مسون نوني مسون وراو من هو بافكا دون سلام يالا مبادئون نايا يسحبا ويه kabako ke diangono sahaba u farala nyon kan ka ke bakelen fakelen silama u sela ka diamine kira be ci watimi puissance ba fla de kumbei la puissance romaine romain ka puissance no e kaisarié ani la puissance des perses perse ka puissance no e kisraé mais silama u sela ka nou bella kari ka boy
Kana ni civilisation kura ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kun tɛ min kalama n'i y'a ye o kɛla dɛ foyi m'o kɛ dɛ baya min kun b'o bolo layidu min kun b'o ni Ala cɛ o de kɛla sababu ye u sela ka kɔw tigɛ ka baw tigɛ ka kabakow kɛ u yɛrɛ jogo la fɔlɔ ka sɔrɔ ka maa wɛrɛw jogo dilan baya de ye sahabaw kɛ sahabaw ye bilahi o misali suruma ye jumɛn ye ansariw ta dɔrɔn bi alhamdulillah ansar dini tɔn an kunna wololen don tɔn tɔw cɛla an kun kɔrɔtalen don tɔn tɔw cɛla bɛɛ b'an tɔgɔ ɲuman fɔ i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ansar din vous êtes organisé. Ansar Din, vous êtes dynamique. Ansar Din, vous êtes ceci. Ansar Din, vous êtes cela. O mangutu be ka fɔ an ma yɔrɔ bɛɛ. Al-muwafiq wal-mukhalif. Min sɔn b'an ye o, min ban b'an ye o, bɛɛ ko Ansar Din est au top. Bɛɛ. Mais mun y'a kɛ? Baya. Bilahi baya in dɔrɔn de don. Ni baya in kun tɛ, ni si kun tɛ kɛ. An filɛ ka ko o ko kɛ nin ye, ni diɲɛmɔgɔ ɲɛ b'a la, ni bolo bɛ se ka sin a la, ko Ansariw filɛ ka nin kɛ, o filɛ ka dɔkitɛriso jɔ, o filɛ ka teleso dayɛlɛ, o filɛ ka kalanso jɔ, o filɛ ka siège jɔ, o filɛ ka dɛmɛ in don dɛsɛbagatɔw ye, nin bɛɛ sababu ye bayi a layidu wɔɔrɔ in de ye. Bilahi, bayi in de ye nin bɛɛ sababu ye. O la i b'a dɔn o de la, ko sahabaw ye kabako min kɛ kunungo, an bɛ se ka ɲɔgɔnna fana kɛ bi. Ni min kun bɛ sahabaw bolo n'a y'o ɲɔgɔnna minɛ. Mun de tun bɛ sahabaw bolo baya? O ye baya de kɛ. Ala kira bolo. O la n'an fana ye baya kɛ bi, u ye min kɛ kunu kabako la, an b'a ɲɔgɔnna kɛ bi kabako la. Ayiwa Ansar Din kɛla o exemple palpable kɛnɛ kan. Bɛɛ ɲɛ b'a la. Bɛɛ b'a fɛ k'an ladege nka u tɛ se. U tɛ se dɛ. Sabula u ma sɔn baya ma. N'i ma sɔn baya ma i bɛ se wa? U siran b'an ɲɛ o, u siran b'an ɲɛ. Faamiko ɲuman Ala k'o d'an ma. N'i yɛrɛ ye baya lajɛ kumakan minnu bɛ baya kɔnɔ. An karamɔgɔ fa Muhamadul Madani Ala ka hinɛ a la. A delila ka nin fɔ a ka laseli dɔ la. A ko hali ni silamaya tun ma baya fɔ, n'i y'a kumakanw lajɛ, silamaya kun kan ka sigan de ka don diina kɔnɔ. Surtout Ala y'a fɔ, Ala kira y'a fɔ. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Ko n tɛ fila fara Ala kan. A filanan n tɛ sonyɛni kɛ. A sabanan n tɛ jɛnɛya kɛ. A naaninan n tɛ n den faga. A duurunan n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ. A wɔɔrɔnan ni kira Muhamadu ye n bila bara ɲuman min na n b'o kɛ. Layidu wɔɔrɔ dafara. An ka layidu wɔɔrɔ in lajɛ. Adamadenya ɲuman, a ɲuman est-ce que o bɛ ɲa ni ko sango silamaya? A tɛ ɲa a kɔ dɛ. A bɛ Bukhari kɔnɔ, a bɛ Muslimu kɔnɔ, a bɛ Tirmizi kɔnɔ, a bɛ Ibnu Maja kɔnɔ, o bila ban ye. Amadu Munu filɛ, Amadu Munu. O kɔrɔ ye a contenu. Layidu wɔɔrɔ in a contenu lajɛ, a dira sa, a étudier. Est-ce que adamadenya ɲuman bɛ ɲa a kɔ sango silamɛya? Fɛn dɔ bɛ diinɛ kɔnɔ, o b'a fɔ o ma ko al-maqasidu shar'iyya. Ko sariya ka kɛrɛnkɛrɛn kow, sariya ka laɲini kow, les objectifs de la charia islamique. Sariya mako bɛ fɛn minnu na, fɛnba duuru. A bɛ tilan yɔrɔ saba, nka fɔlɔ bɛ tilan yɔrɔ duuru. O ko o ma ko ad-daruriyatul khams al-kubra. Ad-daruriyatul khams al-kubra. Ko c'est à dire fɛn minnu ye nécessaire ba ye, fɛn duuru minnu ka bon tɔw bɛɛ ye. Ko taabolo si tɛ yen, walima ciden si tɛ yen, ko Ala ye ciden min ci n'a ka diinɛ ye ka na diɲɛ kɔnɔ fo a jantora nin fɛn duuru in na. Fɛn duuru bɛ yen. Ad-daruriyatul khams. Ko n'i ye Nabila Isa ka taabolo lajɛ, a jantora a la. N'i ye Musa ta lajɛ, a jantora a la. N'i ye Nuhu ta lajɛ, a jantora a la. N'i ye Ibrahima ta lajɛ, a jantora a la. I bɛ ciden 313 bɛɛ, i b'o bɛɛ ka taabolo lajɛ, ko u jantora fɛn duuru la. Fɛn duuru. O kɔrɔ ye fɛn duuru in,
diina tɛ se ka ɲa fɛn duuru in kɔ diina tɛ se ka ɲa fɛn duuru in kɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye ko ka nin lakanda hifzu nafs dɔw bɛ diin bila ɲɛfɛ hifzu diin ka diinɛ latanga ka diinɛ latanga hifzu nafs ka nin latanga hifzul aql ka hakili latanga hifzul mal ka nafolo latanga hifzul arad ka dame latanga ni fɛn duuru in diina ni hakili nafolo dame ko diina si mana diɲɛ kɔnɔ ko ala ka diinɛ don f'a jantola fɛn duuru in na k'a latanga ka diina latanga an adamaden man ka c'est à dire an adamaden dama an man ka ɲɔgɔn bato an man ka danfɛn wɛrɛ bato fo n'a kɛra ala ye o ye diinɛ latangali ye o kɔrɔ ala dɔrɔn ka bato ka nin latanga an kana ɲɔgɔn faga ni an ye terrorisiya kɔlɔlɔ kɔnɔ c'est que ɲinankɛlaw de kɔ donc nin latangali o ye diinɛ ka objectif belebeleba dɔ ye ka adamaden nin latanga o de kosɔn ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga i bɛ faga ɲɔgɔn ye pourquoi ka fagalikɛlaw bagabaga o ka fagali dabila parce que n'i minɛna i fana bɛ faga de ka nafolo latanga mɔgɔw bolofɛn diinɛ bɛɛ jantora nin na ciden bɛɛ ciden fɛn o fɛn n'a cira ala fɛ a jantora mɔgɔw bolofɛn latangali la o de kosɔn ni mɔgɔ min ye sonyani kɛ an ka silamɛya sariya la i bolo bɛ tigɛ i bolo bɛ tigɛ dɛrɛ fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma ka hakili latanga hakili adamaden hakili parce que adamaden ni ka mɛn ko adamaden hakili de don ni hakili tɛ yen kaban adamadenya tiɲɛna o de kosɔn fɛn o fɛn bɛ se ka fiɲɛ bila hakili la ka daminɛ dulɔ la walima dɔrɔgi o n'a ɲɔgɔnnaw diinɛ bɛɛ y'o kɛlɛ laban dame ka dame latanga hifzul arad aw hifzul nasl a fila bɛɛ bɛ yen ka da adamaden dame latanga kana kɛ damendan ye ni adamaden ka dame tiɲɛna a bɛ kɛ adamaden ye nka a tɛ kɛ mɔgɔ ye a bɛ bɔ mɔgɔya la ala k'an kisi o la ni fɛn duuru min ni karamɔgɔw sɔnna a ma karamɔgɔw bɛnna a kan presque ko tagabolo bɛɛ nin lakɔlɔsi n'a bɛ wele ko ad-daruriyatul khams al-kubra awil maqasidu shar'iyya al-kubra ni fɛn duuru in ni i bɛ taa bayi a layidu wɔɔrɔ dayɛlɛ i bɛ taa dafalen sɔrɔ a kɔnɔ net bayi a layidu fila ko n tɛ fila fara ala kan o ye diinɛ tangali ye n tɛ fila fara ala kan o ye diinɛ tangali ye n tɛ sonyani kɛ o ye ka mɔgɔw bolofɛn tanga n tɛ jɛnɛya kɛ o ye ka danbe tanga n tɛ n den faga o ye ka ni tanga parce que n tɛ n den faga a bɛ hadisa dɔ la ko n tɛ ni faga ala ye ni min fagali haramuya n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ o ye hali bi ka janto mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ relation na ni kira muhamadu ye n bila barika min na n b'o kɛ silamɛya tɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ ye a ye fɔ nin de ma ko jawami'ul kalim kira ka kuma kelen fɔ kuma ba kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o la baya n'i y'a lajɛ a sigin bɛ pied minnu kan a sigin bɛ layidu minnu kan n'o de ye fila fara ala kan kana jɛnɛya kɛ kana sonyani kɛ adamadenya yɛrɛ ɲuman o tɛ ɲa a kɔ ayiwa taabolo si tɛ yen k'o ye ala taabolo ye ko o ja man to a la nin bɛɛ ye baya nafaw de ye ni bɛɛ ye baya jɔyɔrɔ de ye fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma mɛ mɔgɔw wulila ka baya ko in k'a kɛlɛ i n'a fɔ a tɛ kuranna kɔnɔ k'a kɛlɛ i n'a fɔ a tɛ hadisaw la mɛ fadenya dɔrɔn ni hasiriya dɔrɔn de don n'o tɛ jamanaw bɛ yen olu bɛ mɔgɔw tɛ hayidara dɔn n'i ye baya f'u ye dɔrɔn u b'a kɛ yɔrɔnin bɛɛ bilahi anw taara Niamey Niger ka taa baya fɔ an bɛ ka mɔgɔ minnu jate k'olu tɛ anw fɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ yan Mali Burkina Côte d'Ivoire an bɛ ka minnu jate k'olu t'an fɛ dɛ olu de ye baya kɛbagaw de ye Niger Niamey pourquoi parce que olu tɛ a dɔn karisa de y'a fɔ karisa olu tɛ bamanankan yɛrɛ mɛn
olu tɛ Haidara dɔn a fɔlɔ ye dɔrɔn ko baya k'a bɛ min k'a filɛ nin ye ko an y'a kɛ khalas bilahi ni ŋɛniŋɛw ɲɛna diɲɛ bɛɛ tun bɛ baya kɛ mais a bɛ daminɛ ten de an yɛrɛ bɛ Ala fo jama min ye baya kɛ nin ye Haidara ka baya fɔ waati ni sisan cɛ a jama fana ka ca dɛ a jama ka ca o la an bɛ Ala fo o la hali bi mais ni niw tun bilala kɛrɛfɛ ka dalilu dama dama ta ka lajɛ ka baya yɛrɛ sigi bɛ fɛn minnu kan k'o lajɛ c'est à dire que a jama tun bɛ caya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ayiwa an tun bɛna balo hɛrɛ de la diɲɛ kɔnɔ yan an tun bɛna balo lafiya de la diɲɛ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ an ma se lahara parce que n'i y'a mɛn silamɛya yɛrɛ ka cantigiyali o bɛ daminɛ kabini diɲɛ kɔnɔ yan ni silamɛya ma fɛn ɲɛ i ye diɲɛ kɔnɔ a tɛ fɛn ɲɛ i ye lahara silamɛya ka tiɲɛ a ka wulibali a nafa a bɛ daminɛ diɲɛ kɔnɔ yan lahara bɛ taa tɔ ta wulibali lo koyi amin ala k'o duwawu minɛ o la ni baya taara sigida o sigida la k'a latanga o sigida mɔgɔw lagafiyala bilahi n tɛ fila fara ala kan bɛɛ b'a dɔn fila fara ala kan o ye jurumuw la belebeleba ye ala yɛrɛ ko ten ko a tɛ yafa jurumu min ma o de y'i ka fɛn dɔ bato ka fara ale ala kan baya filanan ko n tɛ sonyɛni kɛ bɛɛ b'a dɔn sonyɛni kɔni n'o dabilala an bɛ balo hɛrɛ la e ka baara kɛ i wasi la ka sɛgɛw ni degunw bɛɛ kun n'a fɔra ko dɔ ka na o sumalen ta e kɔ ka taa n'o ye ka tila k'i segin i kɔ a bɛ maa tɔɔrɔ dɛrɛ o la ni baya kɛla hali ni bɛɛ ma dafa ni dɔw y'a dafa dɔ bɛ bɔ sonyɛni na n tɛ jɛnɛya kɛ mɔgɔ caman bannen don baya ma layidu sabanan in de ko don n tɛ jɛnɛya kɛ caman bɛ siran o ɲɛ dɛrɛ sabula o kɛla an bɛɛ ka surafana ye bi ni su kola dɔrɔn a bɛ daminɛ balawu lo koyi jɛnɛya a kɛla bi hali basi t'a la mais an filɛ degun o degun na an filɛ sɛgɛn o sɛgɛn na n'i ye jɛnɛya bɔ a la bilahi a caman bɛ nɔgɔya n'i ye jɛnɛya bɔ an ka gɛlɛya sababuw la a sababu tɔ bɛ dɛ parce que jɛnɛya ya ilahi jɛnɛya conséquence dan t'a la quoi a conséquence dan t'a la parce que i bɛ se ka jɛnɛya kɛ ka tuubi ala b'i ka tuubi minɛ mais a conséquence bɛ yen tuubi in minɛli tɛ conséquence in effacer e ye jɛnɛya kɛ i ye bana sɔrɔ a la sida walima gonocoque walima o n'a ɲɔgɔnna e y'o sɔrɔ jɛnɛya la hali ni e tuubila ko ala n t'a kɛ bilen hali ni ala ko ɔhɔn n yafala o b'i ka sida ban o t'o ban dɛrɛ e tora jɛnɛya la f'i ye ɲamaden wolo a la hali ni e tuubila kɔfɛ ala n tuubila n t'a kɛ bilen mais o ɲamaden in i bɛn'o kun ji ya i ka tuubi o bɛna ɲamaden in latunu e ye jɛnɛya kɛ bon jɛnɛya tɛ ɲɛ wari kɔ bilahi jɛnɛyakɛlaw u sunkuru bɛ min dun u ka nafolo la u somɔgɔ si t'a dun bilahi u fa t'a dun u ba t'a dun u balema t'a dun bon i ka wari min bɛ tiɲɛ jɛnɛya la hali n'i tubila o kɔfɛ ko ala n t'a kɛ bilen o wari bɛ segin i ma de o tɛna segin i ma dɛrɛ fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma bon an filɛ degun fɛn o fɛn na ka bana jugu caya a sidɔnbaliw jɛnɛya de y'a sababu ye an filɛ hali gɛlɛya min na mais o de don hali an filɛ gɛlɛya min na ni n ko gɛlɛya hali jamana gɛlɛya n'i y'a ye jamana kɛsu a fɛnw a bɛ détourné ka état kɛsu détourné ka mairie kɛsu détourné dɔwɛrɛ tɛ dɛ jɛnɛya de don parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ jɛnɛya kɛ i ka dépenses bɛ multiplier de bilahi muso b'e bolo den b'e bolo e ko ye cadre ye ministre walima mairie c'est vrai an ka dɔn ministre ni mairie wari kɔni b'olu bolo mais e muso bɛ yen i denw bɛ yen muso tanen don charge la i bɛ villa ba dɔ kɔnɔ denw bɛ école la faransi espagne allemagne
angalo ni bese biye nga sunguru fla sabana ni bibolo ikame ka soto lugu fana ye ibolu entretenir imana ka ministre chuko ali ministre d'état o bena kun e sarala ni bete kun e sarala de bon ni mi ba kun e sarala de iba ka chuko di iba ta kasulale bon obo tali min kere o de koso anga saraba u cheni na tse kadla o de koso anga courant tigale no courant tan fe o de kama anga jiu tigale no jiti an fe wuli balla parce que wari mi kan ka taka goudron ka saraba dlan o wari dimbe deni do ma ko o damu ta ola et puis o dama tere a cheni be wara ka say niveau la hali mogo munu kan ka bla bara yoro mina o mogo te blai bara dunia be mina te blai sabu sunguru koroke ko bara to bolo abota ko blo bara yoro la amake bara bon ni be de beka bon ni be mu jeneya wallahi jeneya ni jeneya dogoya la jamana mina ka jeneya nogoya jamana mina o jamana be here soro billahi jeneya a chenino ka buntoro abe cheni ke keneyala abe cheni ke nafolo la abe cheni ke sigidala hali mogo ni nyonte ben jeneya ba chen ola bay Allah idu sabana ku ka fodente jeneya ke chama sarambe o nyede anani na jume kontende fa wal man te mo fa islamende sandika doala mi me bien la mi te bien la obe fuye kitabu do be kitabu to al bay'atu fil islam al bay'atu fil islam ale be kuma bay'a qualité beka bay'a qualité kacha ola al bay'atu fil islam o kitabu to kitabu ti ko ni mogo min be donna silamaya la ko be foye de ko nte flafra alaka nte shweni ke nte jeneya ke nte ndefa nte namara ke mbolo koro nta ke sengoro ni kira yembla barana na mboka ko hadhihi shurutu asita hadhihi shurutu al-asasiyya lid-dukhul fi ad-din al-islami wallah ako hadhihi ash-shurut al-asasiyya lid-dukhul fi al-islam fi ad-din al-islam ko ni de sarati les fondamentaux pour que ka se ka do islamaya dine kono kaba ko koy kabe wajibi ya mo kan ni mo mi nana kabe do dine kono ikalla di woro en foye ko sabula dine bi se ka chukodi mo mi be do kono mi be bien la mi te bien la o te foye o dina be tami normalement mi do dine kono mi be dine kono mi te bien la fo ka fiere de ola baya ode anga dine kono ni bebe anga dine kono ni tebe ala ye ode mukhtasaru ko résumé ko beladi woroyima ode ko salim ko hiya khulasatu al-islam fi basatatihi wa sumuwi ahdafi ko beladi woro ko de islam ya résumé dans sa simplicité akan nogoya dana fangoñ mala ko dama ola baya niye asigime pie munu kan ni olu laje ibaye ka foko abeye jugo bawde abeye pieude pie munu adamani anyuma te nya ako kuma te dinema o damate ala kira ya wajibiya bil amri bukhari kono ako bayuni على أن لا تشركوا بالله شيئا بايعوا أي كرام غو نينغا فعل أمر نياماريا فيلودو كو أياكي أين باياكي ولا أو نياماريا نو نانا قرانا كنو والمنانا كراك حديثا يقتضي الوجوب إذا تجرد عن القرائن abe wajibiya de jira tant que ni feno kafolinta la mi me se ka bo o wajibiya la o misala de jumay afala corona kono wa ashhidu idha tabayatum ko aka shere nyini ayera la na be sanni freke watimi ashhidu we amru leo o kuma to wujubu yala me anya e kira yere fereke ama shere ina yera la nya do ko wajibite sabula ala kira te wajibitoy kwanga wati be nyini kase ula
baya n'i y'a lajɛ dɔrɔn ni hakili i b'a ye k'a fɔ ko non wulibali don sɔlicogo foyi t'a la mais mɔgɔw bann'a ma pourquoi ko karisa de y'a fɔ dina ko tɛ karisa ko ye o dina ko ye a ye mun fɔ a ye min fɔ dɛ o de bɛ ta k'o da kitabu kɔrɔ n'o ye kɔrɔna ye k'o da kira ka sunna kɔrɔ n'a olu fila y'a sabati a bɛ ta n'olu ma sabati a tɛ ta mais karisa y'a fɔ karisa m'a fɔ diinɛ tɛ baara kɛ n'o ye fanko ɲuman ala k'o d'a ma dɔw ko non kira kɔfɛ k'a tɛ kɛ mɔgɔ bolo dɔw yɛrɛ ko fɔlɔ ko non ko c'est à dire a bɛ kɛ i ni ala de cɛla i ni ala cɛla kira ko don min sahabaw ka baya kɛ n'a ko de ko bayi'uni ko a ye na baya kɛ n bolo a kun tɛ se k'a fɔ bayi'ullaha a kun tɛ se k'o fɔ n'i ko bayi'ullaha ala an la tushriku bihi shay'an o arabukan tilennen tɛ o tilennen tɛ ya na o defo b'o la sarfu defo b'a la balaga defo b'a la n'a kila o tilennen don bayi'ullaha ala an la tushriku bihi shay'an kira tun bɛ se k'o fɔ o ko a ye taa so kɔnɔ a ka da sɔgɔ aw ni ala cɛ a ka baya kɛ ala bolo ko a tɛ fila fara a kan kira tun tɛ se k'o fɔ a maa ko de a ye n'a tigɛ di yan a ye n'a tigɛ di bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw ci ka taa baya di Umar ibn Khattab a taara baya di Madina musow ma Umu Atiya y'a lakali mais Umar tun tɛ se k'a fɔ musow ɲɛna ko bayi'ullaha a tun tɛ se k'o fɔ mais a ye baya minɛ u bolo n'i ko i kelen ala kelen ala ala ko sa kuma an bɛ fɛ kɛ mais pourquoi ala ye Muhamadu ci k'ale kɛ intermédiaire ye an n'a cɛ sabu o de ye procédure normale ye i t'i pan ka t'i dulon ala la mɔgɔ de b'i ni ala cɛ ayiwa anw de bɛ anw ɲɔgɔn ni ala cɛ a misali suruma filɛ kɛ ni mɔgɔ min bɛna tubi ka don diinɛ kɔnɔ silamɛya est-ce que silamɛya ye silamɛw de ta ye an ta tɛ o a fɔra kira yɛrɛ ye ko kira ta tɛ o tɛ a tɔyib mais ni mɔgɔ min k'a bɛna don silamɛw ka diinɛ na k'a sɔrɔ diinɛ in silamɛw ta tɛ ala de ta don a tɛ se ka don diinɛ in na ani ala cɛ fo a ka se silamɛw ma ka don diinɛ in na silamɛw bolo est ce que an bɛɛ bɛn t'o kan donc baya fana b'o cogo fana de la fɛn ko ɲuman ala k'o d'a ma o la dalilu ko o banna baya alhamdulillah bi a kɛra fan bɛɛ fa ye baya kɛ jama mɔgɔ tɛ se k'a jate i kɔni bɛ se ka ansaruw de jate ko ansari bɛ ni mɔgɔ hakɛ in na nka bayakɛla mɔgɔ tɛ se k'a jate a b'a fɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'o kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala k'aw fanga se ni kira sɔmɔla hɔrɔma ye sallallahu alaihi rasul atakbir manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil samad manil majid manil wahid wahid ala k'aw sara ala k'aw minɛ alhamdulillah bɛ lomba ye an bɛ ma wuli kɛnɛ kan an ɲɛmɔgɔ ka bonya di yan o bonya diyara an ye silamɛya le bɛ lomba ye ala y'a sini kɛnɛya d'an ma bɛ ɲɛmɔgɔw fo o ka bonya lase ma a diyara an ye a bonyana an ma ala y'a silamɛya jidi wala n bɛ jama bɛɛ fo o ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na ala o ɲuman bɛɛ don hɛrɛ la o natɔ foyi ma o sɔrɔ cogo min na o t'a to ala kana fɛnw sɔrɔ o la ala kɛ baraji ye ala hɛrɛ kan ye ala karamɔgɔ min an kɔrɔ ala silamɛya ji di ala minɛ fanga di. Je voulais sincèrement remercier les organisateurs de cette nuit du Mawloud ici à Sans Fil d'avoir pensé à ma modeste personne pour le parrainage de cette cérémonie. Cela me va droit au cœur, d'autant que moi-même je suis musulman et pratiquant. La deuxième chose,
c'est qu'aujourd'hui c'est une nuit, une grande nuit. C'est la nuit où le Seigneur nous a donné notre prophète. Et ça n'a pas d'égal. Et je voudrais profiter de cette occasion pour remercier tous les musulmans. J'allais dire tous les croyants. Parce que la Côte d'Ivoire, notre pays, a connu, il y a de cela quelques années, et je sais que chacun, ce qui le regardait, a beaucoup prié pour la paix dans notre pays. Donc vraiment, je voulais exhorter les musulmans à la tolérance. C'est Dieu seul qui nous conduit sur sa voie. Et le saint prophète, la mission qui lui a été enseignée, c'est de nous montrer la voie, c'est de nous expliquer la voie. Et celui qui fait venir sur la voie, c'est le Seigneur, c'est Dieu Allah lui-même. Donc je voudrais, pour terminer, demander à nos croyants, et singulièrement aux musulmans, de cultiver la tolérance, le pardon. Et c'est seule la tolérance et le pardon qui peut grandir la religion musulmane. Et je ne vais pas être long. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ambe ala tanu sebe ala miye biyerana herala ambe wala infoko wala in wali nyumando ka nyini o wala infe bi nyona chaman bi ala bulon ya rabbi ala ka yerana an sorlama ala o ke ala kra bunya kama ala o ko an karamo la horma kama sallallahu alaihi rasul ola on niso jalendo ambe yero mina kombi tienrere la an wasara jama bora fan be kana ala kra ka bangili niso jayera alala tienrere la o bonyana awma akera jama yere mo bora fan be o de o wasara awma o jara nye fokatem wala ambe ankara mo fo ka ankara mo wali nyumando katla ka nyini ala fe shibe ala bolo ala ka ankara mo ka ankara mo kisi ka ankara mo tanga sabo ale de ambo dibila ka kira bangili nyanaje chogo yera ana ale de kira valeri yera ana ka ala bonya chogo yera ana ka ala batu chogo yera ana ka islamia yera ana niya ni jama in besera kana asababu te mogosiye sababu ye ankara mode ay mi fo anye kira kola tienre la o de jara mo ye o bonya mo ma ambo de bonya kono ambo de wasa kono ambo de korota kono karawe mo e minya anye fo lahara asarate ambulo semimbe anye ka ankara mo ye o de duawe ka ankara mo kisi ka dembaya kisi ka tanga shina bonya kama ani kira bangili yere bonya kama ani mauludu yere la horma kama ambe ankara mo ambe duaw kaye dore ta ambulo ka duaw ka ankara mo ye sarata ambulo ay minke anye ay minya anye ay minke islamiyaye ay minya islamewe kerengerela an ansoro asarata ambulo mbafo ka wali nyumando ka nyina ala fe ya rabbi bonya be ala bulo alibi ala ka bonya di karamo ma minga boni ni chien ba keme ka an karamo sutura ka an karamo tanga anaka dembaya ka kisi balaw mo ma ka kisi jugu toroma ka do ana jugu che su ani dibi alhamdulillah rabbil alamin badin tawashir fila la jabaw ko fu ka wali nyumando ka nyama dalla nintu anye Côte d'Ivoire fa bala Abidjan Suite jamiyatu ansardin tonde monombe oluka mauludu nyina mayali hukmu kono blasirali kala tuye alhaj sangareye aka walanda tume feminga oye alakirabba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayaka nyina mayake feminga abalola feminga naso dingo balola feminga anaka saba nyuma balola feminga no ye bay atwala alislami laydu woroy laydu mimbi jonge ala sagoye ki do dina donda fe alakira ko ni mamiya dafa asaraye arjinay nin docheni bolo no hakeke
kɛra i la o y'o kafara ye ni maa min suturala ta ka i yɛrɛ mana i yɛrɛ kofɔ i ka ko bi ala bolo n'a y'a ja n'a yafa i ma walima i ka kan ni min ye a n'o k'i la an b'a deli ala fɛ minnu ye layidu ninnu ta ala k'a timiya an n'u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bolo ka hakili ɲuman di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la sigida wɛrɛ ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah.